lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Bi ye juma ye utukalo tile 7 san 2026 fana ni ma fili bi kun ye Côte d'Ivoire ka yɛlɛma hɔrɔnya ye dɛ. Ala mun ɲɛ b'u la minɛ u ye défilé kɛ k'u ka minɛnsurasiminɛw caman b'a labɔ. N b'a fɔ Ivoiriens ɲɛna sa ko Ala ka san caman yira anw n'u bɛɛ lajɛlen na k'u bonne fête d'indépendance. Bamako yan kapu ale ni BTD olu jaabi bɔra fala ye. Maa mun ka kuru cayara sa o ye 17 buruburu 21 ani 18 buruburu 12 o de kɛra moyenne la belebelebaw ye BT ale ni kapu la min ye kapu yɛrɛ ye ale tubabukan ye certificat d'aptitude professionnelle bololabaara kalan bɛ kɛ kalanso minnu kɔnɔna na camancɛ kalanso minnu kɔnɔna na olu kalankuncɛ ta ko fɔlɔ o de ye kapu ye. N'o bɔra yen sa filanan ye n'a bɛ fɔ o ma ko belebele technicien halisa o bɛɛ lajɛlen fana ye bololabaara kalanso kɔnɔna na ye a bɛ fɔ ale ma BT1 ni BT2 olu bɛɛ lajɛlen jaabi bɔra bi jumadonya in na denmisɛnw kɔni u taara ka t'u ka jaabiw lajɛ a yɛrɛ sa k'a fɔ kɔni ko min ye 100 sarada la 61 buruburu 70 o kɔni sɔrɔla fɔlɔ la filanan ta ye sa 54 buruburu 48 a yɛrɛ sa k'a fɔ ko faranga min yira la sa 100 sarada la o ye 6 buruburu 91 ye denmisɛnnin caman olu ye se sɔrɔ ɲina kalanko ta nasira la min ye kangabakaw fɛ ye yaasa école karamɔgɔ yɛrɛ ka se ka dɔ dɔn ka dɔ fara u ka dɔnta ka fala ye ngilɛ kalanni ko ta nasira fɛ sa u y'o baara sigi min ye préfet ka dangan ye n'o ye Dirisa Konare ye ko ɲɛmaya tun bɛ ale bolo kunna sininko kalanso deuxième cycle C kɔnɔna na baara ninnu bɛɛ lajɛlen nun donna ye sa école karamɔgɔw dɔnna fara u yɛrɛ ka dɔnni kan yanni kalanta cɛ wa min y'a yirala sa ka fɔ ko kalan bɛ tali kɛ min na sa o ye commune min bɛ n'a fɔ ma ko Bɛnkadi olu de bɛna kalan bɛna kɛ école karamɔgɔw de kunna kɛrɛnkɛrɛnnenya la sangaw fɛ olu ka polisi directeur régional kura fala ye ale ye baara ta baara ta ye hukumu kɔnɔna na sa min ye contrôleur régional de police Pangasɛn Munkoro ye ale taara bɔ an ka maire ye n'o ye an ka Félicité Jara ye fala ye san ale maire ye ale ye a taara bɔ ale ye ka na f'a ɲɛna sa ale de kɔni san kuru kara bɛɛ lajɛlen bi o polisi direction régionale kura a b'ale de bolo Pangasɛn Munkoro an b'a fɔ sa ko Ala ka baara ye Ala k'a ɲɛ a bolo ani sangaw Ala ka u bɛn sigi la maɲinakaw olu y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na fala o fana ka sogo sɔngɔ yɛlɛla dɛ n'o y'a sɔrɔ sogo koloma tun ye 500 ye ka taa se 600 ma bi 100 nana fara ka kɛra 700 ye min ye sogo buma n'o tun bɛ sɔrɔ 550 la o fana 100 fana nana fara o kan nin faranga in a dan tɛ sogo dɔrɔn ma u y'a yira sa ko cɛncɛn min ye camion an b'a fɔ ma ko siwuru n'o tun ye 10 ye o kɛra 12 ye bibi na maɲinakaw fɛ u y'a yira sa ko kalo kelen kɔnɔna na nin yɛlɛma in de kɛra fala ye halisa an b'a ɲini an balimaw n'an sinjiw n'an limanaw fɛ Mali fan 14 bɛ fɛ kɛlɛ min bɛ senna bi u k'u hakili to denmisɛnninw na Gawokaw fɛ yen funangɛni dɔ de filɛ nin ye maa minnu bɛ n'olu sigiyɔrɔ bila degun yɛrɛ kama u bolila min ɲɛ fala ye denmisɛnnin fitinin taara ka taa grenade de ta grenade ale y'o min ta dɛ o de yɛrɛ kɛra ka to ale bolo nata o kɛrɛfɛla la waleya in kɔni cɛ jugara kosɛbɛ maa minnu y'u sigiyɔrɔ bila sa u y'a ye k'a fɔ ko funangɛni n'o ye denmisɛnnin fitinin ye a jogina fo k'a sɛbɛkɔrɔ jogi u taara n'a ye dɔgɔtɔrɔso la Ala y'a ka kalifa minɛ ala ye a ka janajaw kɛra o nɔgɔnin fɛ segukaw fana fɛ yen fala ye musow olu ye wotoro de ta k'u bɛ taa sangafo la Saro musow Segu mara kɔnɔna na sa o sigiɲɔgɔn dɔw olu kɔni ka maa 2 cɛ 2 olu fatura Bamajɔlen ni wale kɛbaw fɛ olu fana taatɔ sa o wotoro kɔnɔ fala ye o nana yɛlɛ dugujukɔrɔmugu ka k'olu bɛɛ lajɛlen fa muso 10 o la sa min ye Segu yɛrɛ kɛrɛfɛ dugu n'a cɛngun dugu n'a bolomada duguw ye olu b'a ɲini bi fanga ɲɛmaw fɛ fala ye u bɛ baara min na Segu kɔnɔna na Masina kɔnɔna na u ka dɔ fara a kan hali bi dugu caman bɛ yen bi u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye wulikajɔ ni cɛsiri ka taa kɛ yaasa u fana bɛ se ka lafiya cogo min na n'o tɛ ninnu tun taatɔ sangafo la olu yɛrɛ kɛra fure ye
ka se ka ndamanda kɛlɛli sigi sen kan i b'a dɔn k'a fɔ nin waati na Mali ni Senegali u bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fala ye wɔlɔfɔw ka wolomasiri tɔgɔ ye wulikajɔ kɛ Saraya ale kɔnɔna na u ka peloton bɛ n'a fɔ ma ko Gariside ale ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛra Medina Bafekaw olu fɛ yen falen min danga o fanfɛla la fala ye dugu min bɛ yen n'o bɛ Mali kɔnɔ n'o ye Fadugu ye Fadugu kɔnɔna na sa k'u ye maa 79 u ye tɛgɛ sigi olu de kan muso ye 25 ye maa minɛnenw na sa jamana caman ka jamanadenw b'a la Maliyɛnw olu ka ca Guinéenw b'a la Burkinabéw wa Senegalikaw u yɛrɛ bɛ a la koyi maa minɛnen ninnu ma da olu ma koyi moto 15 u y'o minɛ min ye groupe électrogène 37 moto pompe 11 min ye marteau min bɛ dugukolo yɛrɛ ɲɔɲɔ sa ka se ka sanu bɔ n'a fɔ ma ko marteau piqueur fala ye o 28 panneau solaire 15 wala in k'a bɛ tali kɛ sa Mali wolomasiri tabaw ni Senegalitaw ka bololi ɲɔgɔn ma ndamandaw kɛlɛli kuma tɛ nin kun ye ndamanda min ye a yamaruyalen tɛ a kɔlɔlɔ bɛ ka juguya ba in ma kosɛbɛ kuma tɛ ba in faamɛ i y'a ye o don ko faleyakaw ji bɛ ka taa n'olu ye wa nin gɛlɛya n'a ɲɔgɔnnaw olu de don Yorosokaw fɛ yen ko ka wulikajɔ kɛ sa boloci bɛɛ lajɛlen bolo ka ci fala ye min ye o wulikajɔ bɛ senna Yorosokaw fɛ yen kibaruya kɔni dira kununko alamisa k'a yira sa k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i ka maa labɛn yaasa u bɛ se ka boloci kɛ cogo min boloci min na kɛ cogo di banaw fɛn fɛn bɛ yen sa i n'a fɔ ɲɔni bana ka taa se polio ma ale ni sɔgɔsɔgɔninjɛ fala ye ko maa ma bɔ maa la koyi zen ta k'a fɔ ko denmisɛnnin san kalo 3 ka taa se san kalo 39 ma o t'a la dɛ hali 11 grand personne laada ye k'an hali an baluku yɛrɛ b'a la fala ye personne nagew fana b'a la han ko bɛɛ bolo kan ka ci sabula bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ ye Human Rights Watch ale ye sɛbɛn bɔ bi fala ye Bataki Jamba k'a yira sa k'a fɔ ko journaliste Sayana Takiyu ko ale min minɛna k'a kiiri ko k'a bila kaso la ko an ka jɛ kiiri kɔ han Human Rights Watch mɔgɔw y'a yira sa k'a fɔ ko ɲangini min taara ka ɲɛsin Sayana ma k'a kun tɛ ko sabula k'a y'a ka kuntilenna n'a ka hakilina de fɔ ko wa u ka sɛbɛn in kɔnɔna na ko b'a ɲini Mali ɲɛmaaw fɛ u ye sariya min ta ka Sayana kiiri nin ye ko ka o kiiri yɛrɛ jateminɛ kunnafonidilaw ka ko ka koyi kuma tɛ a bɛ fɔ ma ko cybercriminalité ko ani kunnafonidilaw ka baara ko k'a jateminɛ kosɛbɛ olu ka hakili jagabɔ la an bɛ taa Kelakaw fɛ yen min ye Samaya Malamine fala ye a kun ye layidu ta Kelakaw ye kalo tile 5 n'o kun ye kunnasiniko ye Kelakaw ka jibondo dayɛlɛli baara kɛra nakɔmusow olu ye ji sɔrɔ duguladenw ye ji sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ko ka Samaya Malamine fo Samaya min bɛ Mali ale ni Laginɛ dancɛ la Samaya Malamine Ture ka jaw an ka jɛ ka olu filɛ Kasangani bi araba ye n'o bɛnna utikalo tile 5 ma san 2026 an kun bɔra ka ɲɛfɔli kɛ dugu min bɛ ne bɛ wele ko Kela Kangaba mara la an kun bɔra ka ɲɛfɔli kɛ ko Kasangani bi araba ye Samaya Malamine Ture ko Kelakaw kɛ n'o ka boyanmasegin foli ta ka ɲɛsin a ma Kasangani a ye château min sen ka di Kelakaw ma an kun bɔra ka kuma o kan aw yɛrɛ bɛ Samaya délégation na Samaya Malamine Ture a kun tɛ kɛnɛ kɔnɔ ma kun ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa place la nin kɛnɛ in kan aw yɛrɛ bɛ o délégation natɔ la ye Samaya délégation de maa mun taara Samaya Malamine ɲɔgɔrɔ bila nin kɛnɛ in kan Kelakaw fɛ yen nin y'u ka délégation natɔ de Samaya Malamine Ture a ye maa mun bila place la ka na a ye maa mun ci ka na a place la nin waleɲuman dɔ kɛnɛ in kan nin y'u ka délégation natɔ de ka bɔ Samaya Malamine Ture a yɛrɛ ma ye kɛnɛ sɔrɔ ma ye ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa a yɛrɛ tɔgɔ la o dɔ ye Samaya Malamine Ture ka conseil spécial ye n'o dɔ ye Muci ye ani Lasi ale tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ
ani samaya cɛkɔrɔba dɔw kan o dɔ ye Marakamuru bɔ ye o ma bi mamare ka foli di ma jabate musulu mamare ka foli di ma kuyate musulu de ka foli di ma Modibo Jawara de ka foli di ma i ma kɛ hasidi di ma kɛ ɲakunandi i tun bɛra kɛ hasidi ɲakunandi bawo diɲɛna ba mɔgɔ bolomale tɛ foyi ma ko ɲakunandi hasidiya mais a y'i jija i ka dɔ kɔlɔsi mɔgɔ fiɲɛ tɛ mɔgɔ hɛrɛ fɛ ko fo i tere i bɛ sa malo i bɛ sa malo donc ka siya d'i ma k'i la dugutigi tɔgɔ dɔn ka siya d'i ma k'i la mairie tɔgɔ dɔn ka siya d'i ma k'i la muso tɔgɔ dɔn ka siya d'i ma Kulusiba tɔn tɔgɔ dɔn ka siya d'i ma Yogoro tɔn tɔgɔ dɔn ka siya d'i ma Elhaji Tanamadi Jabate tɔgɔ dɔn i ka nakɔ dayɛlɛ min ka fisa o de ye ka foli ta ka di Modibo Jawara ma ka foli ta ka di Lanse Jawara ma Samaya dugutigi ka foli d'a ma ka foli ta ka di Dibila ma ka foli ta ka di Sokolofina ma ka foli ta ka di Mantɛnɛna ma ka foli ta ka di Masara Sidiki Ko ma bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da Moyen-Orient kibaruyaw la fala ye Israel ale kɔni bɛ ka gosili ta ka ɲɛsin Gaza ma waati min na sa n'a fɔra sa ko Hamas maaw ko olu ka marifa bila pewu min ye yɛlɛma bɛ se ka don kow la cogo min na o ma se ka sen sɔrɔ hali bi kalo tɛmɛnen a yirala sa ka fɔ ko min ye wulikajɔ kɔni barika bonyana Amerikanw y'a yira sa ko sɛgɛsɛgɛli ni kɔlɔsili ka ɲɛsin visa dili ma fala ye bɔlɔlɔ sira fɛ fana ko bɛna gɛrɛntɛ ta ka don ye ko kɛrɛnkɛrɛn tɛ kunnafonidilaw olu minnu bɛ visa ɲini ka taa u fɛ ko yaasa min ye a ko bɛ se ka don bɛrɛ la cogo min na min ye Washington ye ale y'a yira sa k'a fɔ ko a bɛna ɲangini ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen n'olu bɛ wolomasi taba ka baara la kibakaw fɛ yen fala ye sabula a yira k'a fɔ nin waati laban in na sa min ye kiba yɛrɛ ye a ko gɛlɛyalen don kosɛbɛ Ceuta ale ko in halisa a bɛ sen na min ye Espagnekaw ye olu y'a yira sa ko maa 70 ani 500 ɲɔgɔn ko k'o de kɔni gɛnna ka bɔ jamana in kɔnɔna na ka taa Maroc yan fan fɛ min ye Maroc jamanadenw ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko maa kun ma to ko in na nka gɛlɛya nana ye baara in na kosɛbɛ sabula Marocaw ye fɛn fɛn fɔ min ye Espagnolw ye gɛrɛntɛ talen ka ɲɛsin u ma Union européenne fɛ k'u b'u ka daw tugu k'u bɔ Schengen na fala ye olu ye fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲini sa ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen ɲini k'u wɔgɔbɛ k'u bɔ ba 10 ani ba 73 ani 7 ani maa 500 ɲɔgɔn ko u sera ka u tɛgɛ dɔ le ka k'olu lasegin Marocaw fɛ yen Ebola ale ni RD Congo kɔnɔna na min ye ba 7,748 ye
ko abo o mɔgɔ de la bi maa 1600 ani 57 o de fatura ko in ale senfɛ lakana sa ko ka se ka o sinsin hali bi amerikɛnw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ k'olu bɛna wulikajɔ kɛ sa yaasa fɛɛrɛ ka sɔrɔ nin ko in na a kana walankata ka taa olu ka dɛmɛ bɛ kɛ olu ka baara bɛ kɛ jamana minnu kɔnɔna na o la sa min ye wɔlɔfɔw fɛ ye bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na sa olu ka musow ka se k'olu senkɔrɔma dondo kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin jɛlenya ni baaraw ma sa u y'a yira sa ko bɛna musaka ɲini ka di senegali musow ma kuma tɛ baara minnu bɛ bi n'olu bolo dalen n'u bolo olu bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na k'a kun fɔlɔ kɔni bɛna dayɛlɛ sa kɛrɛnkɛrɛnnenya musolakaw utukalo tile 11 ko a n'a baaraw na daminɛ o kɔle o hukumu kɔnɔna na sɔrɔko ta na sira fɛ hali bi alizerikaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko u bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan min bɛna izini dɔ bɛna sigi sen kan u fɛ yen izini min kɛrɛnkɛrɛnnenya la sa n'o bɛna min ye plaquette olu dilanni kɛ min b'a to sa dɔ bɛ bɔ u ka degun na hali bi sabula u y'a ye k'a fɔ gɛlɛya fɛn fɛn b'u ka jamana kɔnɔ lakɔlɔsilibaliya ale ni yɛrɛmabila olu bɛ a la alizeri y'a yira fana k'a fɔ sa k'a bɛna fɛɛrɛw sigi sen kan yaasa maa o maa bɛ yen bi n'o kɔni bɛ olu ni u ni Maroc ni ɲɔgɔn cɛ fala ye k'u na olu la kɔlɔsi ko ye ko sabula Maroc ko in ko a kɔlɔlɔntan tɛ alizeri yɛrɛ jamana ma kiiriko ta na sira fɛ min ye Côte d'Ivoire kaw olu fɛ yen olu ye u ka sɔrɔdasi 3 kɔni ɲangi fala ye sabula ko dungo juguya ni yuruguyurugu o senfɛ min ye Côte d'Ivoire kaw ye u yɛrɛ ka sanyɛlɛma n'o y'u ka jamana yɛrɛ ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o tali san 66 tun ye bi ye o seli ɲɛnɛmayara sa Côte d'Ivoire kɔnɔna na min ye Alassane Dramane Ouattara ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ k'an kana yɛrɛ Dramane fara a tɔgɔ ka yɛrɛ fala ye k'an ka kɛ Alassane Ouattara ye o la sa ale kɔni ye welelema da kɛ sa maaw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min na Côte d'Ivoire ka tagaɲɛ ni Côte d'Ivoire ka yiriwa baaraw a y'i da don o la halisa Afrique du Sud kaw fɛ fala ye sanu fini dilanyɔrɔ minnu bɛ yen u ka jamana kɔnɔna na n'o bolofara ye n'u ka salikaw ye olu ko k'u na iziniw datugu sabula min ye Afrique du Sud ye olu ɲɛrakira ka da jamanadenw kan olu tun t'a fɛ ka maa wɛrɛ y'u ka jamana kɔnɔ o kɔlɔlɔntan tɛ bi wa o kɔlɔlɔ fana wulilen don bi izini ninnu tun bɛ maa caman de ta ka baara kɛ n'o ye olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ye baara bila pewu sabula u gɛnna ka bɔ jamana in yɛrɛ kɔnɔna na Mali premier ministre ale ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa ale ka san 5 sɔrɔli ma baara minnu kɛra sanuko ta na sira fɛ min ye tɔnɔkan min sɔrɔla sanu na miliyari 760 wolomasiri tabaw ka baara musaka min fana sera ka di dugudenw ma sanuko ta na sira fɛ min ye kilomɛtiri minnu kan ka baara minnu kan ka sigi sen kan minɛn minnu kan ka san Abdoulaye Mayiga y'i da don nin bɛɛ la Mali ani Alizeri cɛ kuma fana u y'a yira sa k'a fɔ ko premier ministre ko a da donna o la ka ɲɛfɔli kɛ maaw bɛ se ka faamuyali kɛ a la cogo min na UNICEF ale ni an ka jamana ministre bɛ jamana cɛsiri yɛrɛ kunna Abdoulaye Diop fala ye olu ye ɲɔgɔn ye sabula kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Abdoulaye Diop ye utukalo tile 6 Nigeriakaw fɛ yen a yirala sa k'a fɔ sa ko min ye Mauritanie ale ni jamana wɛrɛw olu ka lasigiden kuraw PAM UNICEF tɔgɔ la Mali la sa olu y'o dantigɛli baaraw kɛ ka se ka ɲɛfɔli kɛ ale ɲɛna o la an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na Côte d'Ivoire ka yɛrɛma hɔrɔnya ko in fala ye min y'u ka jamanakuntigi ye a ye laseli kɛ télévision soba la kunungo sɔrɔko ta na sira fɛ yɛlɛma minnu bɛna kɛ ani sanji ye degun min se Côte d'Ivoire ma Alassane Dramane a da donna nin bɛɛ la laginɛkaw fɛ yen tɛgɛ nɔ bilara sɛbɛnna tɛgɛ min bɛna to sa min ye laginɛkaw ka yɛrɛma hɔrɔnya o tali an'u ka sanukow bɛ se ka sigi sen kan cogo min na u yɛrɛ ka jamana kɔnɔ ka se ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi o sen kan ka bɛn ni san 2040 san ye o baaraw olu sigira sen kan min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye laginɛkaw olu fɛ ye fala ye nanzara jamanaw ka sa min ye Vladimir Poutine ye ale ni a jɛɲɔgɔnkɛ n'o ye Mohamed Yamed Aliana ye n'o ye a n'o ye ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya sabula bi olu ye Émirats maaw ye olu b'a fɛ fɛɛrɛ ka sɔrɔ Ukraine ko la fala yaasa min ye Russie ye a ka bɔ nin degun ninnu kɔnɔna na ka se k'i ɲɛsin a ka baaraw ma min bɛna to olu bɛɛ lajɛlen bɛ lafiya Ukraine ni États-Unis min ye États-Unis kaw ye u y'a yira sa Kiev kaw la k'a yira sa k'a fɔ k'u sigilen don ka fɛn minnu kɔnɔ fɛɛrɛ minnu sɔrɔ lakanako ta nasira la fala ye olu tɛna se ka o minɛnw d'u ma tuguni nin bɛ dan sigi min ye kɔkan kibaruyaw la an bɛ segin ka na so sisan farikolo ɲɛnajɛ k'o kɛ k'an ka kumaw bɛɛ lajɛlen kuncɛ. Dunia Travel k'a ye jabala sɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Espagne kaw fɛ fala ye Fajala Fofana ale kɛlen don bi Dunia Travel ka lasigiden ye Espagne kaw fɛ yen ale yɛrɛ kɔni tun ye billet ta Dunia Travel maaw fɛ fala ye a wasara a ka maaw taara u wasara o kɔfɛ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko nin kɔni tɛ se ka to ten falen n'u ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'a ye Dunia Travel maaw wele u ka nɛgɛjuru sira o ye
66 71 37 24 ye walima a bɛ se k'u wele fana 70 64 99 71 la yaasa aw ka se ka fajala fo fana sɔrɔ Espagne kaw fɛ yen an n'u bɛ se ka baara kɛ cogo min na hijita o hukumu kɔnɔna na. Min ye biennale min sigira farikolo ɲɛnajɛ ko ta na sira fɛ sa a baaraw daminɛna bi kɛnɛ kurumo karili la sa premier ministre ale tun bɛ laseliw kɛra min ye baara in ye sa marabolo olu mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kɔni nana sa n'o ye an ka marabolo 19 ye ka na fara Bamako kan baara in bɛ daminɛ bi utukalo tile 7 ka taa kuncɛ min ye utukalo tile 16 farikolo ɲɛnajɛ taabolo 5 u bɛna o de sinsin an ka jamana kɔnɔ baarita bɛ a la senfa piripiri n'an b'a fɔ ma athlétisme o bɛ a la fala ye min ye senandolata b'a la bololadolata basket o b'a la ka taa se jeu d'échec ma n'o y'a sɔrɔ sa Orange Mali ni saniya ni fɛnw ye dɔ di fala ye bi min ye Pemi Mali ye ale fana ye $50,000 di han jamanakuntigi ale y'i tɛgɛ fa misiw la ka d'u ma ko yaasa denmisɛnw ka tulon a bɛ se ka ja u bolo cogo min na baara kurumukarili kɛnɛ ka sa jamanakuntigi tɔgɔla premier ministre kɔni y'a ɲini sifinw fɛ ɲɔgɔndan sanuma ɲɔgɔndan b'a to sa jamana bɛ se ka taa ɲɛ cɛfɔ ni kan bɛ bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na k'u ka baara kɛ ten n'Ala sɔnna ma sini an na o jaw yira aw la Kɔrɔwarikaw fɛ yen bololandolati bɛ senna ye fala ye cɛmanninw ni musomanninw an ka musomanninw kɔni kabini a daminɛna fala ye olu kɔni tɛ ka tɔ to maaw la ye dɛ kunungo min ye an ka basketikɛla musomanw cɛmanw ye sa kɛ cɛmanw olu ye tulon daminɛ cogo min na u bɛ ka taa n'a o cogo la kunungo u ye 100 don u ni dugu tɔgɔ ye di u ni Benin don wa Benin ɔhɔ musow fana olu fana y'o ɲɔgɔnna kelen de kɛ koyi 124 ka taa Mali kanu na Benin ka taa ale juguya la baara ninnu bɛ ka kɛ Trèvilekaw fɛ yen waati na min ye cɛlakaw fana fɛ yen Mohamed Keita ale kuru 28 don ale y'an ka pivot ye min ye Karim Jalo ye ale fana ye kuru 14 don Ousmane Bagayogo ka taa se Nci Ibrahim ninnu ma olu bɛɛ lajɛlen ye u wasa don kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ni Gabon tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye cɛmanw ye fala ye olu ye 113 77 o kɛra Gabon ta ye an ka maaw bɛ ka 100 don ni maaw ni ɲɔgɔn cɛ kɛnɛ kan ye farikolo ɲɛnajɛ ka ko kuncɛ halisa fala ye Kucalakaw fɛ arbitre kalansen sigira sen kan Kucalakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye arbitre fana bɛ se ka kalan cogo min na maa 30 ɲɔgɔn ko o taara sa kalan bɛ ka k'olu kunna arbitriya la yaasa farikolo ɲɛnajɛ arbitriya n'o ye silandolatan ye u bɛ se k'o kɛ cogo min na tile 5 o de talen don ka bila o ko in hukumu kɔnɔna na CNT maaw ye batakikɛ bi k'a yira bɛɛ lajɛlen na k'u baarakɛɲɔgɔn n'u terikɛ n'u jɛɲɔgɔn n'o ye Adama Fɔnba ye k'ale ale ka kalifa minɛ a la kunungo ni Ala sɔnna a ma kari o bɛna kɛ a ka jɛnɛja ye a bɛ kɛ Kati kɔkɔ an bɛ dugawu kɛ sa Fɔnba Ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya an n'a bɛ taa jɛmu Ala k'o nɔgɔya Ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ Falaye Keyita tun bɛ ani ne su in na ta an b'o jɛ sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 12 an na ɲɔgɔn sɔrɔ Conseil des ministres ale kibaruya o premier ministre ye laseli min kɛ bamanankan na ani n'an ye kunnafoni wɛrɛ minnu sɔrɔ ka fara o kan an na o d'aw ma sini Ala k'an bɔ su la. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do